aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye kunnafoni cɛman bi an tɛna kuma dɔ wɛrɛ kan o de ye k'a fɔ yɛrɛwolo de b'u sulera ba o ye mufuma ye min dogolen tɛ bilen Mali kɔnɔna la olu kɔni tun ye jamanajɛ dɔ kɔni kɛ kunungo u ka siège la u kumana fɛn caman kan o kɔnɔna na ani logique caman bɛ na ɲɔgɔn masalaw kɔnɔ ka détail caman d'o ma i bisimila logique caman gata ka il faut ka an filɛbaga jama bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o kɔnɔna la kunnafonidila caman kɔni tun weelelen don kosɛbɛ kunungo yɛrɛwolo de b'u sulera par mɔgɔw fɛ o kun bɛ ka na explication dɔw di mɔgɔw ma barisa u yɛrɛ ka fɔ la ko fili kɔni kun donna kuma dɔ yɔrɔ la dɔw yɛrɛ y'a fɔ ko olu m'a fɔ ko Mali ka bɔ CEDEAO kɔnɔ mais olu ye a fɔ cogo min na u ni maliyɛnw ma ɲɔgɔn faamu bon min ye MINUSMA ka ko fana ye don tɛmɛn'o la an tun y'a mɛn k'a fɔ k'u kun ko Faransi kɔni fana bɛ ta ka bɔ Mali kɔnɔ mais apparemment n'i y'a jateminɛ depuis premier ministre tagara a ka projet de péage kɔni présenté 10 mois présenté CNT ɲɛma depuis o kɔni tɛmɛna fɔɲɔgɔnkɔ caman kɔni donna u ni yɛrɛwolo de b'u sulera par mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔna na i bɛ se ka détail jumɛn d'anw ma hakili bɛ se ka sigi cogo min na barisa a ɲagaminen don côté fila bɛɛ fɛ. Ayiwa gata ne bɛ se k'a fɔ n ko nin tɛ ko kura ye parce que n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko a gɛlɛya min bɛ a fila ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye CNT fo ka taa fara gouvernement kan i b'a ye k'a fɔ ko a mɛnna a kɛlɛ tun bɛ ji jukɔrɔ de nka sisan a bɛ ka gere sanfɛla la sɔrɔ sisan nin waati na mɔgɔ caman bɛ k'a ye mɔgɔ caman bɛ ka bɔ a kalama an bɛ hakilila k'a fɔ ko an bɛ furancɛ fanga min kɔnɔna la c'est pas comme un régime normal où n'i bɛ taa CNT la les gens kala de bɛ ta mɔgɔ bɛ taa CNT kɔnɔna la ni o ye ni gouvernement bɛ sigi président de commun accord avec son premier ministre u b'u ka gouvernement u b'a sigi ɲɔgɔn fɛ mais nin ye furancɛ fanga ye de telle sorte que entité bɛ fara ɲɔgɔn kan maintenant ka se ka organe fila bɛɛ composer que ça soit le CNT que ça soit aussi le gouvernement donc i b'a ye k'a fɔ ko furufuru tun bɛ yen nɔ waati dɔ la nka a ka commencer ka ye kɛnɛ kan o sɔrɔla logements sociaux ko ni bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko M5 tɔgɔ fɔra a la kosɛbɛ CNT maa dɔ tun y'o décrier waati dɔw la bon après samasamaliw kɛra u ka u yɛrɛ ka kibaruya fɛ n'o dɔw b'a wele ko vidéomaniw o samasamaliw kɛra waati la o furufuruw yɛlɛ kɛnɛ kan fo ka na se ni avril kalo tile 21 an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye Chauffeur Bukola Mayiga ye a taara dantigɛli la CNT la fɛn min ye a ka kalo 10 baara kɔnɔna la min sera ka kɛ min ma se ka kɛ a tɔ tora jumɛn ye a taalen o laseli la maintenant a y'a kuma fɔ a kɔnɔna la k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi Mali bɔlen CEDEAO la ko o tɛ agenda kɔnɔna la ko fɛn min ye Faransi fɛnɛ ko sigikafɔ bɛna kɛ an ni Faransi fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko fɛn min fɛnɛ ye MINUSMA ye k'i b'a ye k'a fɔ ko o ka mandat o bɛna renouveler parce que san o san ni mois de juin MINUSMA ale ka mandat a bɛ renouveler walima a bɛ jɔ nka i b'a ye k'a fɔ gouvernement ɲɛmɔgɔ a yira k'a fɔ ko MINUSMA ka mandat ko o bɛna renouveler an b'a ye k'a fɔ ko Faransi ta yɔrɔ ani MINUSMA ta yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ ko yɛrɛwolo ka kuma la o de ma taa o dimi sira fɛ kosɛbɛ parce que u y'a yira k'a fɔ ko ka Mali kana bɔ CEDEAO la a y'o kuma min fɔ olu bɛ se ka jɛn ni o ye n'i ye Sidiki ka kuma yɛrɛ la mais fo ka taa se honorable Jara fɛnɛ ma député kɔrɔ don n'i y'olu ka kuma lamɛn olu b'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka mouvement souverainiste mouvement panafricain don donc olu tɛ se ka u yɛrɛ ye a kɔnɔna la k'a fɔ ko Mali ka kɛ jamana ye jamana min bɛna i fara ka bɔ farafinna jamana dɔw fara ɲɔgɔn kan n'o ye CEDEAO ye par exemple ko Mali k'i fara ka bɔ olu tɛna u yɛrɛ y'o kɔnɔna la mais ko fɛn min ye Faransi sigikafɔ Faransi ni ɲɔgɔn cɛ walima ko MINUSMA ka mandat ka renouveler à l'état actuel vraiment olu t'u yɛrɛ ye o kɔnɔna la n'i ye Sidiki ka kɔrɔfɔ lajɛ halisa MINUSMA n'a ma ɲɛ a bɛ to yan nɔ n'a sɔnna a bɛ malidenw nafa mais ni a tɛ ka malidenw nafa tiɲɛ la a bɛ taga Faransi fana bɛ tɛcogo la je pense que an bɛ se ka min tɔmɔ bakurubaya la kunun yɛrɛwolo mɔgɔw ka kuma min kɛra kunun u ka sujet la n'o ye Wolofabugu Kulimana ye. O kɔnɔna la Logique Thiam i ka kuma kɔnɔ parti dɔ ye ne tigi i ko ko yɛrɛwolo ma ko k'u sɔnnen don CEDEAO ta in ma barisa mouvement panafricaniste don o dun dabɔra fɛn kama farafinna sous-région bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka u bolo di ɲɔgɔn na ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka côté MINUSMA in yɔrɔ o yɔrɔ de ma faamuya kosɛbɛ hali bi barisa n'i ko MINUSMA ye ko Faransi mɔgɔ caman ka jate la n'i ko MINUSMA ye ko Faransi bon comment ça se fait que ko MINUSMA bɛ to yan nɔ à condition que u bɛ sɔn maliyɛnw ka condition ma yalima o ye ko jɛlen ye wa parce que en tant que MINUSMA bɛ yan nɔ a ye maliyɛnw de dɛ an b'a bila mun na ko Faransi bɛ yen. Ayiwa o ye maliyɛn caman ka yeta ye an bɛ se k'a fɔ fana k'u ma fili parce que MINUSMA i tɛ se ka kɛlɛkɛcɛw ta ka na u ni kɛlɛkɛminɛnw ye jamana kɔnɔna la jamana minnu bɛ kɛlɛ la
k'a fɔ ko MINUSMA ka jɔyɔrɔ ka kɛ ekɔliso jɔ ani ka mɔgɔw ta pankuru na ka bɔ a nɔ ka taa yɔrɔ dɔw la ani bon globalement maliyɛnw kɔni k'a fɔ ko MINUSMA n'o ye casque bleu ye hali n'a sɔrɔ ni fura bleu bi yɛrɛ fɛnɛ kunkolo la bi ka taa donc n'olu ye fura casque bleu dɔrɔnw ye donc mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la u nali nafaba ma ye a la mɔgɔ caman fana y'a ye k'a fɔ ko MINUSMA ni ale ka mandat bɛ di Nations Unies fɛ n'o ye diɲɛ ni jamana bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ka sira de fana fɛ donc mɔgɔ caman b'a jira k'a fɔ ko Faransi de ye anw kumada ye nɔ donc MINUSMA ka mandat kɔnɔna la Mali y'a laɲini a mɛnna k'a fɔ ko u ka que ça soit une mission vraiment engagée sur le terrain vraiment engagée en ce sens que k'u ka mugu yɛrɛ de ci ka yala ka banbaganciw ɲini k'u minɛ walima k'u faga i n'a fɔ Mali armée bɛ k'a kɛ cogo min na nka MINUSMA kɔni ta kɔni ye ka yala ka dugu kɔnɔna la mais Mali dugu b'a kɔnɔ yɔrɔ min na maliyɛnw t'u ye o yɔrɔ la bon n'i y'a jateminɛ pendant des années Faransi ko kɛlɛ mana kɛ fan o fan n'a fɔra ko le départ des forces étrangères Sidiki y'a fɔ cogo min na le départ des forces étrangères Barkhane dɔrɔn tɛ MINUSMA fana bɛ a kɔnɔna la donc a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ de nana parce que MINUSMA yɛrɛ n'i y'a mɔgɔ yɛrɛ évaluer a bɛ taa fɛn fɛn ye maa 12000 ɲɔgɔnna ninnu ye a bɛ taa jamakulu bɛ taa o la k'a fɔ k'olu bɛɛ bɛ jamana kɔnɔna la halisa jugu ka fanga de tun bɛ ka bonya ka sɔrɔ u bɛ yan nɔ donc mois de juin natɔ don Mali ko k'a bɛna MINUSMA ka mandat fo k'a renouveler donc premier ministre yɛrɛ y'o fɔ donc an bɛna lajɛ de sisan mandat in a bɛna renouveler ka yɛlɛma dɔ don a kɔnɔna la wa mandat in a bɛna renouveler ka MINUSMA to nin cogo de la wa an bɛna an sigi k'o fɛn lajɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛna décision min ta o la en tout cas mandat in kɔni y'a yɛrɛ de façon globale de façon générale maa caman fɛla la k'a ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ an kan a ka d'an ye tiɲɛ na an ka finitigiw n'o ye Mali kurumasiyɛn tabagaw ye olu de ka bila a ɲɛfɛ maa minnu bɛna dɛmɛ la olu ka to Mali kɔfɛ ni Mali ka laɲini ye k'an dɛmɛ o kɔnɔna la an ka sutura fɛnɛ kɔnɔna la quelque part k'an ka danbe to an bolo k'an ka jamana tigiya k'o to an bolo maa caman ka laɲini y'o ye nka an bɛna an sigi mois de juin don ka jan sɛbɛnni tɛ n ka taa an bɛna lajɛ n'a bɛna kɛ cogo min na. Faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ bi jɛmukan kɔnɔna la an b'a fɔ